La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Khalifa il est là. Il y a une Kenya. Oh oui. Oui. Voilà, on a donc ça. Nínú yẹn muso de o nínú yẹn muso dama ye fɔlɔ so filɛ fo ɲɛfɛ. Ni fila tuba de kɛra 92 ya ɲɔgɔnma ya wala sa an bɛ kɛlɛ min kan o kɛlɛ in de filɛ nin ye an ka jama ɲɔgɔnma bɛ Mali yɔrɔ se hali Bamakɔ kan na bi donc a kɛtɔ bɛ nin ka sali ala rasulu ɲɛmɔgɔ bɛ yan nɔ
Martin Diop Kedra selon moi qu'il est Martin Diop Kedra Martin de Mambay Buya sila sini orang ini hanya yang Martin de Mama tua ere soutien des femmes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubaye Abibu yande mako tuba kura Nima sega fo foto wala iba fo ko dina dugu Ito ko ngada mu dugu Iba fo ko nyom bonya dugu Iba fo ko nyom mina dugu Iba fo ko nyom kanu dugu Dugu Sipa sigira minka aka so folo kera misiri de okmana dugu inte fanyi bila misiri nye ye misiri jo ka go gabugu joli nye ye misiri jo ka go isiso joli nye fama ye okoro ekibe marali ke jiye kono wakati dola ngamimbe duma ode dina ye ambe kene minka oye anka tabolo kuro do ye no ye anga dina ye anga silama ya antabila foye mana Silami amin be ambolan tabla foye andanga dina to foye ok mana fembe bi tereme fo dina teriya bisiga ye fembe la jelenna fo dina ko koni musala taala teremeli taala foite foka ala yida kummin kamba fika iseko de ke ola ok mana ambo kenene ka ante ma jugo wala ante ma controla ambanga dina bara de la ok mana Mali
an bɛ ka jamana de don Mali an bɛɛ de tɛ Mali a kumana maa si t'a to maa si ye n'a b'o cogo la an ka hakɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o de ye k'an ka diinɛ baara kɛ ni kɛcogoya min ka d'an ye o tuma ni maa min ko i bɛ don an n'o cɛ an b'i ta o kama ni maa min ko i bɛ don an n'an ka diinɛ cɛ an bɛ i ta o kama ni maa min ko i b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔgɔya an tɛ jɛn n'a ye. Ni mama yanga dina nyemo doya imanye ambo ojo kenele ga ambi anobu ne ansengena aramade ni debanna na sengena mbitari ganga fargulu charni tan charne nyede o ya adamna lende amban kango ko Mahamudu Diko o konsanyemo ba محمد ولشغنا anga foli bi gata uluma anga foli bi gata mbala kauma ye wulika jo min ke ninki wari internet suro 21 heures ani sanche da nyi ni wulika jo indamna akera ko bina fanye kalo kelen de ki kare pare namba nyi ni bela jelen fe ko jafa ma ko tuna nga tuni ama doble be jorofa o kuma na dusukuru kalo bia o bina dusukuru ka awe ka nyefelu ka awe ala kanga dambe sabatilon tambulo اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين على دين دمنودني دين دمنودني ما جرى دين يكو في دنگرا لا دنگرا تكلا فما من كو في دنگر دين لا على دنگرا تكلا فما نيكو في دنگر دين لا على دنگري لا كنا minnu bɛ an y'aw dan don a' ta ka bɔ yen nɔ a' ta ka bɔ yen nɔ